sariya blo jamkan na jebago Sheriff la jabaran soka ama fuka wala mando halisa ko ame kati semaine temene anwe la ruta awye kafo ni shayna anana nyingal dobe awbolo aw makobe jabe dola ama seko jabe numbera jene soro dogo fala temene o bi ni ala sona ka keni anga mawlele nka wati chugawe tandira ama bi anga masala o bara tonunga titre foncier ay chama famu akereli la nga forube mamu molo e ba fa ka titre foncier boy ka forula wala sa ke kishi ko chamama temesara jumbe kerengere la o kofe afora ko anga pape ubeyele makoko ka titre foncier we o pape me ambolo e ka sola abe san chamambo ne ebe wo yele makoko ka titre foncier e ka nga temesara jumbe ikange nyeshimi o jabiu o masaka di dogo fara temene ka sabuke wati dogaye o bolen kwala e mako be kibara dola ka don ni bi ne ka yoro ka titre foncier mètre carré kelen o beta musaka julla ma do zone ko bala me ame kati konna nano o de kama an wulla kana kerengren la kati marala bi kati mara aka bo foga da mateme mètre carré be julla bi e kan nga sogo songo do wala sa iki laben sabati ka soro kana titre foncier bunakunka o bolen kwala ama donga fo minye domaine nangoko le bureau des domaines et du cadastre musaka kodo jamana ka musaka nyini roba do en chage danye o katia bi usera ka wulika jojumo nke musaka kola musaka joli sorola ni watina katana jamana waganen konana babu abina nisigi ni bekelen ka bi wala sanini aw anga saka famali chama soro akonana joromi meni chage dayna minye jamana yiriwaye musaka ko ta fanfe navolo ko anga mo makerengren la bi ne ala sona ana num bela jenen jabi soro anga jamkan kono cerebro jamkando autado ame whatsapp no bla awka boloka sangani wati mumika sawbe awka nyingalo amoru taku tengu mabeluna jabi numa o soro la ama fo ko aw bisimila awka jamkan cerebro nga Sheriff la jabaran soka ka keneni kumaye chef de bureau ami foki wali mando isone na bituguni dogo fara temene ayin sigi doke bi ka ika baro fana nyongri wala sa ka on bisimila mimi ka sawbe mamu makobe kuna foni nonona ana awera ka bara no ka obolo ni ma bela jene kuna foni sera awma dalima la ka fo abe lafia do awera ka barawla abo munga sangana wati amafo ka wali mando o ko fe bi nyiningalu chara amba fa ka don awkoko seben fora bebe na black ka titre foncier we o baraw katola seben wara bi mamu molo misal la permis kumbe lettre d'attribution be kumbe CRH kumbe ona nyona titre de propriété be mamu molo nu ba fa ka o yelama ka titre foncier teme sara duma mola walma o kanga ni gafe sugu duma we amako bo fana jabi labi. Ok, merci Suntura Incheni Brazil ka kuma ka ngali jaranya kusobe. C'est que aujourd'hui décision foncière là il faut effectivement ça ya kura ina ni yelemani chamanya yelemani munumbe seka ko hake folo munun tumbe ti de propriété folo munun tumbe mo bolo ulu be ke chogodi woni ngali barkama parce que avait en demain ka seka problème chama ka répond par la même question quoi donc ngali la ni ko ke ngali ta de façon générale folo la papier munun kumbedi le papier c'était la permis bedi lettre bedi concession urbaine d'habitation bedi concession rurale d'habitation ou bela jelen to bedi folo concession urbaine d'habitation selon ni commune rurale ou commune urbaine voilà donc concession rurale bedi rurale là concession urbaine d'habitation bedi en ce qui concerne les communes urbaines donc le papier munun dira gateme je hakila sharia manino fanako sharia ou régler ako fengo fembe na dira yani sharia kuranche ulu belajele mais c'est qu'à continuer qu'à transformer qu'à titre foncier mais mon problème c'est que mo dili kura de tseka ke tuwa koroina dili kura tseka ke maire muni tumbe permis di ni lettre de nga foni me permis do be CHD ou be CRHD o tseka ke blé ni forme munun fo signé folo tiene temenena titre foncier kola merka affectation ou aka comment ça s'appelle aka acquisition na ou ati o de be ke 600
titre foncier fɛn o fɛn ni mairie fɛn o fɛn n'i bɛna baara i tɛ se ka permis di mɔgɔ ma, i tɛ se ka CIH di, i tɛ se ka CRH di, i bɛ titre foncier de di. N ye condition minnu fɔ n'i y'a sɔrɔ i bɛna n'i ye terrain sɔrɔ affectation fɛ ou bien n'i y'a sɔrɔ i yɛrɛ y'a ka sanni fɛ mairie yɛrɛ y'a san n'u ye morcellement kɛ titre individuel de bɛ bɔ ka bila mairie ka disposition na mɔgɔ minnu bɛna sɔrɔ u bɛna sɔrɔ titre foncier de la mais u tɛna sɔrɔ permis lettre ni CIH ninnu na c'est que mɔgɔw tɛ mun faamu fɔlɔfɔlɔ kɔrɔlen na CIH tun mana d'i ma i tun bɛ taa frais sara mairie la mais maintenant n'i b'a dɔn ni mɔgɔ bɛ n'i b'a fɛ ka o CRH yɛlɛma k'a kɛ titre foncier droit kelen i tun bɛ n'o sara yan donc a sera ka nɔgɔya de dɔrɔn walasa u bɛ chaque fois que n'u bɛna dili kɛ affectation kɔnɔna na ou bien cession kɔnɔna na u ka se ka tɛmɛ domaine fɛ walasa titre foncier ka établi mɔgɔ bɛɛ tɔgɔ la a b'an permettre ka bɔ problème caman na parce que maire b'a di bi sinon a b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma a b'an b'olu problème na ou bien bi bi na maire dɔ taara dɔ nana kɔfɛ o fana y'a minɛ k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma a bɛ citoyen yɛrɛ de protéger n y'a f'i ye n ka kuma daminɛ na n ko sariya tɛ taa foyi kama ni citoyen tɛ ni usager tɛ fɛn o fɛn b'olu renforcer fɛn o fɛn b'olu protéger sariya ka baara o de bon domaine fana ka baara tɛ foyi ye la sécurisation de la propriété foncière des gens mɔgɔ min n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔ des personnes n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ sɔrɔ a bɛ se ka protéger cogo min na sariya hukumu kɔnɔna na domaine ka baara o de donc titre foncier c'est loi in kɔfɛ lettre d'attribution ko kuma t'a la CIH di ko kuma t'a la mais kɔrɔlen minnu bɛ yen n'olu dira ka kɔrɔ olu kɔni u bɛ continuer k'u ka hakɛ kelen u bɛ sabati a la o sabatilen don quoi donc ça veut dire que a bɛ minnu bolo u bɛ se ka na domaine na toujours ka n'u ka a yɛlɛma k'a kɛ titre foncier kɔrɔlenw bɛ minnu bolo mais kura kɔni tɛ se ka di bilen voilà. Chef de bureau an ye faamuyali caman sɔrɔ i ka ɲɛfɔli ninnu na i ye minnu ɲɛfɔ an ɲɛna sisan an ye caman faamala mais bi maaw bɛ yen nɔ u bɛ ka ɲininkali caman kɛ u yɛrɛ la ɲininkaliw bɛ ka tɛngu u yɛrɛ la fo an yɛrɛ bɔra dɔw kalama ko sɛbɛn jumɛn bɛ yen nɔ ni a bɛ se ka na yɛlɛma ka kɛ titre foncier dɔw ko a fɔra ko ka dugukolo papier ji jɔ maire fɛ misali la an y'a ka dɔw ye administration yɛrɛ fana ko ka jɔ mais an bɔra dɔw kalama ka seereya dɔw sɔrɔ halisa o papier bɛ ka di san 2023 papier dɔw bɛ ka di o kɔnɔna na san 2022 2022-2023 papier kuraw dira yala o papier fana bɛ mɔgɔ minnu bolo o tigilamɔgɔw bɛ se ka wuli ka se aw ma k'o yɛlɛma kɛ titre foncier ye wa? Oui, merci monsieur Suntura i ka nin question diyara n ye kosɛbɛ ne bɛ an bɛ ka mun fɔ an bɛ fɛn o fɛn fɔ na fɛn o fɛn bɛ sariya kɔnɔ o t'anw ka kuma fɔta ye le ministre du domaine a été très clair nin fɛn ninnu kan instruction taara je crois après la loi instruction interministérielle taara ministre caman y'i bolo bila la notamment le ministre du domaine ministre de la justice ministre de l'administration territoriale u ye papier kɛ ka yira k'a fɔ bɛɛ ka hakɛ kan ka dan yɔrɔ min na dili fɛn o fɛn bɛ kɛ komi a dibagaw tɛ domaine ye mais a kɔni tɛ yɛlɛma yan ka kɛ titre foncier attribution fɛn o fɛn kɛra sariya in kɔfɛ n'a fɔra a kɛra autorité fɛn o fɛn instruction interministérielle ye a fɔ mɔgɔ si kana di o kɔfɛ bon ni mɔgɔ n'i sera anw fana hali n'i y'a transformer domaine na ka kɛ titre foncier i kelen de b'a responsabilité ta donc ce qui est clair c'est que an ka niveau la an kɔni bɛ disposition bɛɛ lajɛlen bɛ ka ta domaine fɛ pour que olu dili minnu kɛra minnu ye sariya sɔsɔ walew ye an bɛ se k'a fɔ ten bon mɔgɔw bɛ hakɛ to a fɔcogo la mais cogo wɛrɛ t'a la n'o tɛ quoi parce que sariya la a fɔra ko mɔgɔ mun fɛn o fɛn n'a bɛ di a ka inscrit sariya y'a fɔ cogo min a ka t'o kɔnɔna na mais n'a dira cogo wɛrɛw fɛ vraiment olu tɛ sariya ka sira ye quoi sariya ye minnu laɲini minnu kɛ olu laɲiniw t'olu ye quoi voilà. Donc an tɛ se ka titre foncier k'a fɔ permis d'occuper ou les dates minnu dira 2023 2022 o kɔni o tɛ se ka transformer ka kɛ titre foncier voilà. Ayiwa a diyara n ye o de kama anw ka kɛnɛ n'an sigira ni n'a ɲɔgɔnna ɲininkaliw an da bɛ se u ma bari ni maa kan ka a jaabi ninnu de kan ka jaabi donc an minnu t'a dɔn a bɛ se ka kɛ fili ye an ma faama minnu bɛ ka a di mun ye administration ye n'an y'o fɔ préfet bɛ don la sous préfet bɛ don la ka dugukolo di sigiyɔrɔ k'a kɛ an ka sisow ye maire dɔw bɛ k'a di hali sini ni a dira ni an y'a papier minɛ a b'i n'a fɔ kuma fɔcogo la ka kɛ ni sariya ye hinɛ t'ale la magari t'a la sariya ko ten an ye minnu faamu o kɔrɔ papier fu de b'i bolo bari laɲini ye min a ka se ka yɛlɛma ka kɛ titre foncier n'a tɛna se ka yɛlɛma ka kɛ titre foncier ye an bɛ se k'a fɔ o kɔni ye papier fulama ye maaw bolo anw ye min faamu a kɔnɔna na.
o kɔfɛ chef de bureau an mako bɛ min na bi o de ye maa min bɛ ni foro bɛ a bolo a b'a fɛ ka foro in yɛlɛma k'a kɛ titre foncier walima foro b'a bolo bi a b'a fɛ ka foro in a yɛlɛma ka kɛ sigiyɔrɔ ye k'a di mɔgɔ ma i n'a fɔ an b'a fɔ cogo min na ko morcellement n'o bi kɛ an bɛ don min na i ko bi tɛmɛsira jumɛn b'o tigilamɔgɔ bolo walasa a ka o foro ka kɛ titre ye walima k'a kɛ sigiyɔrɔ ye k'a di maaw ma a kan ka tɛmɛsira jumɛn fɛ sariya yɛrɛ la. Merci Suntura. Donc fin follow la yani nga o jabi follow mais fika précision il y a une question de poser comment ça s'appelle la première question c'est-à-dire aujourd'hui du gloko dili sera fait a fora ko ni be ka fengo fe ni bibina a kera papier face demande fengo fe bibolo service resita ake ble ni domaine parce que follow sariya ere follow muntuntara c'était la multiplicité des acteurs mo kungacha bela jelembe intervenir titre ko la bela jelembe dola doba di en fait permis di en fait double lettre d'attribution di finalement mo traite ntaro go adresser mo minable donc il y avait un défaut d'interlocuteur crédible parce que mo chama me bebe me je aka di ñon fait donc c'est rien qu'on a pour gasser ko lastly no ga soroni ulu yoro fon fe na bibolo ya no bibina domaine fait voie fladron de bibolo ya soro ko fon fe na ni nanana no ga soroni ñemunum fo permis lettre d'attribution concession urbaine d'habitation concession rurale d'attribution tibolo il vient la directement usage d'habitation kama ni yoro bibolo ya jo sisan il se kana domaine na kake ce qu'on appelle par voie de convoitise kana ni domaine fait ou convoitise que seulement habitation ka usage industriel tora artisanal tora bureau tora mais ni école tola mais mumbo la dron o ye obseka ke mumena habitation ngoni ni be so do nyini na terrain do nyini 300 mètres carrés 400 mètres carrés il va faire ka siguro ak ibseka na par voie de convoitise ka se ka anyini ka ke titri ka bla itola mais maintenant munu folo la munu tumbeke o ye ka espace beau 5 hectares 6 hectares 7 hectares ka wini ku ke titre foncier agropastoral kata joro foro jan siningene ko fe kana fi ba morcele ka ke titre foncier o kon bana pepe maintenant ou procédure au tseka ke blé o biseka ke ibiseka muyini o baye avec promesse de vente ou bail amphithéotique ou formule fladé pour pouvoir les acquérir. Donc maintenant, au imprécision Tunga Inkadi, comme pour répondre à ta question, moi a soro récemment nous sommes inscrits dans l'autre cadre. Comment faire maintenant pour que Luka Seka ou ka droit préservé? Il y a aux méthodes de Seka do koro. Voilà ça, c'est rien faut que n'abe temeno serait ou Seka do ou faire pour que ka droit préservé quoi. Mais en ce qui concerne le morcellement, il y a morcellement moufo. Morombe no par exemple ni titri babolo, a titri babolo 5 hectares avec Seka na ba ka ba morceler ka titre foncier. Ou la procédure flaou ça. Procédure ABBK, c'est une procédure administrative. Ni nana no fasu no bibolo. Il y a demande d'autorisation préalable, il faut adresser l'urbanisme na follow. Parce que ni douoloko sigoroko na forogo sigoroko folodron service prioritaire pour l'urbanisme de bien aller kabare mouye c'est que ka schéma lajé parce que même dugu bena schéma de do dugu dobe yoro parti dobe dugu la a dabolon do bureau kama do dabolon de industrie kama do dabolon de habitation kama nega 5 hectares ni nabe ou habitation de zone d'habitat de kono planifié kasoro mekana sariya sans instruction courant c'est que morcellement te porter yoro shika no kasoro monte schéma kono et que schéma nya fo a usage d'habitation ateke yoro kan schéma ma mon couvert ce qui n'est pas yoro ni schéma te morcellement tu sais qu'à au camp qui va morceler qu'à titre habitation quoi ce n'est plus possible si c'est que si blé ça c'est fini mais maintenant n'avait schéma par exemple Yorodo avait quartier de la sang qui est couvert par les schémas et que schéma à Euro prévoit à usage d'habitation ou l'oubli c'est donc nos bibolo il va demander qu'à urbanisme vérifier qu'à l'âge est-ce qu'il y a Euro faut qui va faire qu'à habitation est-ce qu'il y a schéma qu'on en a prévoir l'un de kama ni urbanisme au be faire mon dima ma faut autorisation préalable ni préalable dirima il va sur katika projet monté kanana 600 ni na niga projet service technique font fembe du wolokoka notamment l'urban les domaines le chômage beaucoup de services comment s'appelle les sapeurs pompiers ou bébé réunis en commission pour statuer sur le projet. Nous les projets nous statuera ka nous ayika faut effectivement règle font fembe na kanga respecter pour ka du sojol aka sojoli kama ou respecter le no gouverneur be soro ka arrêter ta
n'i ye arrêté sɔrɔli t'a bannen quand ni arrêté b'i bolo i bɛ tila ka na ni gouverneur ye arrêté ta k'a ban kuma na k'a fɔ effectivement n'i yamaru i ka taa morcellement in ka kɛ nin yɔrɔ in na parce que a bɛ ninnu sariya sɛbɛnw bɛɛ batu notamment urbanisme sariyaw ani loi domaniale foncière o sariyaw n'a b'o bɛɛ batu o kumana a bɛ sɔn ka arrêté n'a y'a signé i bɛ na n'a ye domaine na chef de bureau fɛ yen ni nana chef de bureau fɛ yen an bɛ fɛn min wele ko réquisition o bɛ d'i ma c'est-à-dire o ye yamaruya sɛbɛn mun bɛ adressé géomètre la walasa a ka se ka taa comment ça s'appelle projet kɛ i ka i ye minnu fɔ daminɛ na copie individuelle ninnu k'olu créer o bɛɛ bɛ géomètre de b'o bɛɛ kɛ ka taa borne ni fɛnw dɔ terrain kan n'a y'o bɛɛ don sisan a bɛ sɔrɔ ka parcelle kelen kelen a bɛ sɔn ka titre individuel kelen kelen copie individuelle kelen kelen dilan o parcelle kelen kelen bɛɛ la n'o kɛ an ka division dɔ bɛ yen d'abord avant que je ne passe le géomètre expert u fana mɔgɔw t'u bɔ ɲɔgɔn na mɔgɔw bɛ géomètre expert confond avec d'autres personnes mɔgɔ dɔw bɛ sɔrɔ u bɛ taa terrain kan u bɛ taa baara kɛ mais géomètre expert tɛ sariya géomètre expert u ka baara lakara a kɛrɛnkɛrɛnnen don a bilalen don siraw kan siraw de b'a la règles de b'a la donc u tɛ se ka bɔ cadre de b'a la a bɛ se ka bɔ cadre mun kɔnɔ u ko o sariya sɛbɛn in ko an kana fosi reçoit administration kɔnɔna na plan ko ta fanfɛla la ni géomètre expert ma mun signé donc o géomètre expert de b'o baara kɛ sisan ka plan individuel ninnu bɛɛ dilan ka taa n'a ye division cadastre la anw fɛ yen o division cadastre o bɛ Kulikɔrɔ o y'anw ka branche technique de ale de bɛ vérification ninnu kɛ est ce que géomètre expert ye baara mun kɛ est ce que ani sariya bɛ ɲɔgɔn ta est ce que a bɛ sirada la est ce que n'a bɛ sirada la réglementation na mun superficie yɔrɔ dɔ kan ka bila an b'a fɔ ko servitude avec la route ale de b'olu bɛɛ lajɛlen respect lajɛ est ce que ani ba ka surun ɲɔgɔn na n'a ni ba ka surun ɲɔgɔn na sira jumɛn kan ka bila ani hakɛ jumɛn b'a ni mɔgɔ minnu b'a kɛrɛfɛ hakɛ jumɛn b'olu fana bolo walasa olu ka se ka ko u ka tɛmɛsiraw bɛɛ la ka sabati donc bref ale de chargelen don ko géomètre ye baara fɛn o fɛn kɛ terrain kan ale b'o bɛɛ contrôler n'ale tilala o contrôle la o kumana dossier bɛ sɔrɔ ka na ça veut dire que copie de titre ninnu bɛ sɔn ka na n'u nana anw bɛ sɔrɔ ka titre individuel créer o titre bɛ bɛn numéro mun ma o bɛna don an ka livre foncier kɔnɔ ka numéro di titre foncier ma o kumana a tigi ka droit dɔw bɛ yen minnu bɛ sara o droit kati bureau la o ye 26 000 francs copie kelen kelen na titre foncier kelen kelen n'a bɛ sara o hakɛ minnu kan ka sara o bɛ 26 000 francs par copie a quittance n'a fɛn bɛɛ kɛ ka d'i ma i bɛ taa ni titre mana créer i tɔgɔ la a bɛɛ bɛ signer ka d'i ma i bɛ taa n'a ye donc o y'a procédure ye fɛn minnu b'a kɔnɔna na o ye ninnu ye ale kɔni tɛ se ka kɛ abada k'a sɔrɔ a ma kɛ bibi na k'a tɛ sɛman kɔnɔ o tɛ se ka tɛmɛ bilen o tɛ se ka kɛ o morcellement tɛ se ka kɛ o lotissement tɛ se ka kɛ bilen mais maintenant n'a bɛ schéma directeur d'urbanisme kɔnɔ comme n y'a fɔ cogo min na i bɛ se k'a ɲini k'a kɛ titre individuel ye k'a kɛ morcellement ye k'a kɛ sigiyɔrɔw ye quoi parce que sigiyɔrɔ ko ka gɛlɛn parce que sigiyɔrɔ ko bɛ taa n'i y'a jateminɛ sisan dugu bɛ ka bonya alors que besoin minnu élémentaire tɛ yen ta ka sɔrɔ dugu yɔrɔ dɔ bɛ yen sisan mɔgɔ caman bɛ sigila la mais sira tɛ yen i b'a sɔrɔ courant poto tɛ yen foyi tɛ yen l'état veut maintenant ka a centrer chaque fois qu'on évolue n'an bɛ taa domaine dɔ la a ka sɔrɔ urbanisation na a prévoilen don pour l'usage d'habitation o de kun ye ka ɲininkali ye quoi. Voilà, merci. Monsieur le chef de bureau, an ye caman faamu i ka kɔrɔfɔ ninnu na n dalen b'a la k'a fɔ bamanankan na a fɔra cogo min na ne yɛrɛ ye caman faamu a kɔnɔna na mais an mago bɛ pereperelatigɛnin dɔ la maa mun ka so jɔlen d'o bolo ka ban sani sariya kura in ka na n'o tigilamɔgɔw kan ka na domaine na est ce que sɛbɛn kelen min bolo u bɛ na ni o sɛbɛn kelen ye baara wɛrɛ bɛ k'a la wa walima o sɛbɛn kelen bɛ se ka t'u bolo o kana yɛrɛ aw la dɔrɔn Kulubalaka dɔw ni Dumbuya-laka dɔw ye ɲininkali kɛ jango Kantelakaw u y'a ɲininka a la a ko sɛbɛn min bolo k'u bɛna yɛrɛ aw la k'a lajɛ ka tanbɔ dɔ sigi a kan wa walima o papier yɛrɛ bɛ minɛ ka titre foncier créer. Voilà, donc i ka ɲininkali diyara n ye maintenant minnu bɛ yen nɔ n'o ka sɔrɔ ni terrain b'u bolo n'u y'a sɔrɔ ka kɔrɔ avant l'avènement de la loi sariyaw fana réglé hali ni so jɔra a kɛra fɛn o fɛn a kɛra nature fɛn o fɛn n'a ka sɔrɔ ni titre propriété bɛ a kɛra o a kɛra concession rurale minnu dira par exemple 2006 2007 2008 par exemple donc olu ka titre b'u bolo c'est sûr que n'u bɛna ɲini k'a kɛ titre ye la sariyaw bɛɛ lajɛlen daga a fɔra ko 10 ans b'u bolo san 10 bɛ bɛɛ lajɛlen bolo pour que i kana n'i ka dossier n'i b'a fɛ ka kɛ titre yɛrɛ tu n'es pas obligé mais n'i b'a fɛ ka kɛ titre ye n'i nana 10 ans kɔni b'i bolo walasa k'a transformer k'a kɛ titre foncier n'i nana bien sûr que la procédure bɛ se ka
kɛ normalement et puis sans restriction problème foyi t'o la an ka kuma bɛ minnu kan o ye minnu bɛna di sariya kɔfɛ a bɛ komi olu bɛna a bɛ ka kɛ ka sariya kɔ sɔsɔ o de problème b'olu de la mais fɛn o fɛn bɛ yen n'a dira parce que mɔgɔ min y'a sɔrɔ 2006 o tun t'a dɔn ko ni sariya in bɛ na donc logiquement olu tɛ se ka taa olu tɛ se ka bali ka fɔ u kana u ka titre foncier kana u ka titre foncier ɲini domaine fɛ u ka hakɛ de dɔn donc problème fosi t'olu transformation na olu bɛ kɛ dans les bonnes conditions il y a aucun problème mais kura kɔni tɛ se ka di fɛn o fɛn kɛra loi kɔfɛ i tigi k'a dɔn k'a fɔ effectivement a sabatilen tɛ k'a fɔ i ka se ka a titre foncier bénéficier. Voilà. Monsieur le chef de bureau, a diyara an ye faamuyali caman sɔrɔ o kan nka bi ni an ye jateminɛ kɛ maaw bɛ yen nɔ curiosité b'an na k'a dɔn dugukolo n'i bɛna morceler walima n'i b'a fɛ ka titre kɛrɛ la a kɛra i ka foro ye walima a kɛra fɛn wɛrɛ ye jango foro kɛrɛnkɛrɛn na n'i bɛna a kɛ titre foncier mètre carré o nalima la k'a fɔ a b'a fɔ ko mètre carré mais an bɛ mun dɔn o de ye 12/20 walima 15/20 ye anw tɛ fɛn wɛrɛ dɔn a la an b'o de dɔn 15/20 anw ka so caman y'o ye 15/20 na o kɛrɛli bi musaka ko joli bɛ se ka taa o da la walasa i k'a kɛ titre foncier ni 15/20 bɛ mɔgɔ bolo anw tɛ mètre carré dɔn tiɲɛ yɛrɛ la voilà donc o bɛ bɛn mètre carré joli ma 15/20 ninnu donc a n'o sɔgɔ sariya ye mun fɔ a la walasa an k'o dɔn sani an ka se aw ma an k'an pɛrɛ ka na ni a n'a musakako ye o bɛ diya an ye. Voilà, merci. Question ka ɲi kosɛbɛ conseil a bɛ mɔgɔ caman dɛmɛ parce que mɔgɔ caman bɛ na an yɛrɛ bɔra ka ɲininkali kɛ yanni k'a dɔn fɔlɔ a bɛ bɛn hakɛ jumɛn ma donc n bɛ fɛ k'a f'i ye prix de cession o tɛ déterminé chef de bureau fɛ directeur national de domaine t'a déterminé ministre des domaines t'a déterminé décret de bɛ ta décret de bɛ yen mun bɛ prix de cession bɛɛ lajɛlen en république Mali bɛɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen n'i ka prix de cession valeur dɔn n'i ko k'i bɛ mun ta ɲoro san k'i bɛ n'o ta yan o tɛ se ka ɲɔgɔn ye parce que worow tɛ kelen ye donc prix de cession ale bɛ dépend fɛn damadɔw la a bɛ dépend parcelle i bɛna yɔrɔ min ɲini k'a kɛ titre ye a superficie la i ye mun fɔ 250 b'a la 750 b'a la 2500 mètres carrés ça dépend de la superficie a bɛ dépend zone na i bɛ localité jumɛn na yɔrɔ jumɛn dɔn a bɛ localité jumɛn dɔn o bɛ ta en compte kelen wɛrɛ bɛ o bɛ ta en compte ça c'est la vocation ni parcelle à usage d'habitation parcelle à usage industriel commercial olu bɛɛ n'a prix bɛɛ n'a dan dɔn mais maintenant anw fɛ yan Kati parcelle minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ ko concession rurale ne concession rurale agropastoral par exemple n'o b'i bolo o parcelle kelen o hectare kelen parce que olu tɛ feere mètre carré la olu bɛ feere hectare de la donc 750 francs le mètre carré donc 750 francs le mètre carré fana bɛ dépend ni convoitise dɔn ni b'a fɛ ka titre foncier comment ça concession rurale provisoire dɔ b'i bolo n ye minnu f'i ye date kɔrɔlen ninnu na sisan n'o dɔn réduction bɛ kɛ de 25%. mais ni o tɛ n'i bɛna ɲini laɲini cogo wɛrɛ la mun t'o suguya ye sera 750 000 hectares quoi donc i b'o de sara o y'a prix de cession ye mais ni concession rurale don 750 000 ni il y aura une réduction de 25% parce qu'on suppose déjà que concession rurale ko t'i bolo i ye droit dɔ sɔrɔ état ye notamment les redevances i redevances sara i ye procédure wɛrɛ kɛ i y'a enregistrement ni fɛnw kɛ donc 25% o bɛ tigɛ ka bɔ a la. Donc, ce qui fait qu'il y a avancé, en tout cas de façon générale, 750 francs, 750 000 hectares ou des prix de cession, déduction faite de 25%. Il y a 25% bon là. Il y a des chiffres montagne quand on a un domaine. Les parcelles à usage d'habitation, comme le cercle de Kati de Tola, le cercle de Kati, le prix de cession habitation là, ça commence de 120 francs le mètre carré à 3000 francs le mètre carré. Avec dépend. Yoro la localité la situation de la parcelle en est à vocation olu bɛɛ lajɛlen mana fara ɲɔgɔn kan olu la c'est la même façon calcul kelenw de bɛ kɛ parce que minnu bɛ yen nɔ ni concession réelle de b'i bolo et n k'a fɔ ni habitation tun b'i bolo sur la base d'un permis il y aura une déduction par exemple sur ces montants là de 25%. n'o k'a sɔrɔ n'i bɛna ɲini par voie de convoitise tu es obligé de payer le prix brut c'est-à-dire 3000 francs par exemple le mètre carré. Donc, de 120 à 3000 francs le mètre carré, on dépend par exemple, on peut Baguineda, on peut Kassela, on peut Yaboula, ça va ça soro. N'a les habitation ni kakaye, ani on peut Katidou, on peut router clé. Mais en tout cas, le prix c'est de 120 francs à 3000 francs le mètre carré, conformément au décret. Ça y est à Fouchoukomina.
Donc de façon générale il bɛna ye k'a fɔ effectivement ni k'i b'o analyser i bɛna ye habitation na ni ko i bɛ concession rurale ta permis concession rurale bɛ mɔgɔ min bolo ale bɛ 750 000 hectares ni hectare tan b'i bolo san 750 000 autant de fois quoi. Donc maintenant mais droit dɔ bɛ minnu citelen tɛ décret la n'an b'o wele ko droit d'enregistrement mutation foncière olu ye droit ye minnu bɛ fara kan ka fara montant global kan pour que ka se ka prix unitaire sɔrɔ. En tout cas ni calcul ça c'est de façon globale pour permettre d'avoir une idée, mais ni nana a bɛɛ bɛ kɛ sur la base d'une quittance bɛ di a bɛɛ la, permis comment autorisation de paiement bɛ di a bɛɛ kan quoi par rapport effectivement au prix de cession. Donc c'est le décret qui détermine bɛɛ lajɛlen bɛ se ka décret sɔrɔ, bɛɛ lajɛlen bɛ se ka décret calcul kɛ sur la base du décret quoi. Voilà, les prix sont déterminés décret là. Concession bɛɛ lajɛlen n'a a prix de dɔn. Minnu bɛ yen nɔ n'i ye parcelle sɔrɔ 100 hectares la concession rurale la forolama voilà o bɛ komi 100 ni 250 hectare kelen kelen na o hectare kelen kelen fana na ni kelen de b'i bolo ni fila ou saba b'i bolo ni hectare saba b'i bolo a bɛ komi 750 000 4 fois ou 3 fois. Mais maintenant dans la mécanique pour ka famu o ye mɔgɔ min n'i y'a sɔrɔ ni habitat fɛn tun b'i bolo concession rurale tun b'i bolo i nan'o de ɲini k'a kɛ titre foncier sariya ko 25% bɛ tigɛ ka bɔ 750 000 francs na. Voilà, au 25% bɛ tigɛ ka bɔ 750 000 francs na i b'o montant de brut de o de bɛ appliquer ni hakɛ mun b'i bolo i b'a appliquer o kan et puis tu as le prix de cession. Mais la déduction a été accordée mɔgɔ min n'i ye dugukolo ɲini agropastoral k'a sɔrɔ concession rurale t'i bolo a été accordé. Comme dans le cadre des concessions et les habitations aussi. Habitations, finalement, font 120 francs le mètre carré à 3000. Nous, quand on ni lettre ni permis bibolo, ni concession urbaine bibolo, rural d'habitation bibolo, et fana bɛ se k'o bénéficier. Nous, quand on no bibolo, bɛ se ka bénéficier. N'a t'e bolo, mɔgɔ f'i bɛna ɲini directement état fɛ. Olu t'a la, olu tɛ se k'o bénéficier. Donc, n'i bɛ kati de ça, par exemple, 2250 francs le mètre carré. 3000 francs le mètre carré selon les localités où l'on est déterminé par rapport à ça. Mais à ce moment, ni si Tibolo permis d'occuper Tibolo, il te se bénéficier. Voilà, on a différencié à peu près. Biwati asera kuncharo la kaban angu ya fo anga jamukan damerana ka fo awfana ye service d'asseti no oye musaka nyini chagada doye ka musaka ɲini ka faso fana dɛmɛ n'a ye an ye mikoro in fana tan di maa wɛrɛw ye mun ye douane ni impôt ye ale domaine waatiw la ka tɛmɛ bi an b'a fɛ k'a dɔn o nasira kan yala Kati ya musaka dɔ fara ɲɛna k'a ko o ɲini n'an bɛ se ka dɔ ɲɛ dɔw la fana quoi. Ok, ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ. Moi, il y a une question, une question parce que en tant que chef de bureau de domaine de Caras, on a faut un recouvrement. C'est l'occasion, avec fierté, je parle au nom de la direction nationale parce que depuis le mois dernier, objectif annuel montant à la direction des domaines là, on l'a atteint. Et là, Kati, dans ce même mouvement, aujourd'hui nous sommes à environ à 8 milliards et quelques de réalisations. Donc c'est déjà un objectif de recette collaboré. Déjà si le niveau national est atteint, bon, nous sommes vraiment fiers que la direction nationale, on condamne pas donc bi alhamdulillah Dieu merci, ça fait plusieurs années consécutivement on va faut sauver de ordre là quoi. Et puis depuis Jona quoi. Donc il va munga comment ça s'appelle un service de recouvrement, c'est de courir derrière les recettes sans là-bas au Mandi service de recettes ici. Voilà, là, depuis certains temps, ça veut s'en demander si ça en est revenu qu'à quel leader à Kola. Parce que la direction nationale, quand la structure bella, tout le monde fait des efforts pour que chaque année, quand des services de domaine niveau là, quand rehausser à la Dongodo, à la Sango Sanda, vraiment, en bella fama Bargada, vraiment, on est très content et fiers. Donc, à ce jour, Kati a plus de 8 milliards et quelques des recettes quoi. Donc dans la participation globale, nous nous fions comme objectif global atteindre déjà mais comme ambe jugana so no fait quoi. Voilà, merci. Ajaranye ambe il faut que walnyumando minye ni siginye ndalima la kafo abe awere deme awka barola ni mamu nganga na awka chakadawla nu ukona fo len sera ndalima la kafo nyogon sosoli chamambe ube boala sariya tara anga wasadenw fɛ sariya kan ka laboli mais ka laboli kuma dɔw la anw tɛ sariya kɔnɔ ko dɔn
i tɛ fɛn min kɔnɔ ko dɔn n'a fɔra k'i ka fara labatobagaw ka gɛlɛya dɔɔni min a kɔnɔ baara o baara n'i y'a ta i b'a sɔrɔ gɛlɛyaw b'a la ɔ bi gɛlɛyaba jumɛn bɛ aw ka nin baara in kɔnɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ye usagers ye ani ka kuncɛ ni ladilikan ni welewelekan ye k'a ɲɛsin an jamana kɔnɔdenw ma mun bɛ kɛ sababu ye an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ walasa dugukolo ko in kɛlɛ ni mankan ni fɛn caman minnu b'a la o ka se ka dafaga anw ka jamana kɔnɔna na n'o tɛ bilama ni donna an ka tribunal kɔnɔ kiiribuw falen don bi kosɛbɛ. Donc vraiment merci ni ye ɲininkali ɲumanba ye n bɛ fɛ ka mun fɔ c'est que i ye ko fɛn minnu fɔ sisan ça rentre toujours dans le cadre de la modernisation de nos services. En cas charia, service yɛrɛ bɛ se ka moderniser cogo min na. Donc je crois que c'est un plateau qui est vraiment indiqué pour que k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ domaine yɛrɛ de façon générale est sur un grand projet effectivement de réforme qui va permettre an bɛ se ka minnu kɛ minnu bɛ se ka sigi sen kan walasa i filɛ ka mun fɔ usagers ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na walasa lafiya bɛ se ka na bɛɛ la. Réforme baw bɛ sen na an ka structure centrale fɛ pour que ka se ka an bɛɛ lajɛlen ba e ni ne parce que an bɛ usagers de an bɛ se ka servir cogo min na lafiya kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen latigɛ t'o la don olu bɛɛ ni ala sɔnna ma tile t'o la ou kalo t'o la ni ala sɔnna ma olu bɛɛ bɛna sigi sen kan walasa jamana kɔnɔdenw ka laɲini ye fɛn mun ye n'u bɛ se ka titre foncier sɔrɔ lafiya kɔnɔ k'a sɔrɔ problème t'a la ni ala sɔnna ma an bɛ se a ma mais an kan ka faamu ko baara hadamaden baara dɔn jegun b'a kɔnɔ fɛn wɛrɛw b'a kɔnɔ anw minnu bɛ a baara la jinatan ye wo kilo tan ye mais n bɛ baara kɛ n'a hakilinata dɔ de an b'a ɲini mun kɛ ni baara in kun bɛ kɛ kun min kama o ye mɔgɔ bɛ se ka satisfait cogo min na filanan ye mun ye c'est que an bɛ mun ɲini c'est que mɔgɔw ka se ka na information na domaine na que mɔgɔw ka n'u informer auprès de nos structures fɛn o fɛn n'i y'a mɛn ko domaine ni la fɛn fɛn o fɛn b'i la hami fɛn o fɛn b'i la i bɛ se ka se yen nɔ walasa ka se ka information sɔrɔ i bɛ mun laɲini mun na i ka se k'o kɛ parce que ne y'a faamu problème caman bɛ yen usagers kan mun bɛ kɛ usagers kan o ye ɲininkali ye parce que u tɛna se a sun kɔrɔ mɔgɔ caman bɛ bolo n'i nana domaine na dɔrɔn wari ko i kan ka na wari de bɔ wari bɔ dɔrɔn tɛ domaine c'est service public de comme tous les autres ni information bɛ n'i t'a kalama a ka kan i ka se a sun kɔrɔ ka na ko sɛgɛsɛgɛ k'a ko lajɛ yanni i k'i bolo don feereli la yanni i ka taa ka i bɛ taa titre dɔ san ten ne ye cɛkɔrɔbaw ye ne ye mɔgɔkɔrɔbaw ye u nana ka taa u taara titre foncier kolon feere ma fausse copie feere ma ka taa dilan ka signature ladege ka taa feere u tigiw ma mais ni tun yanni k'i ka wari bɔ dɔw y'u ka wariw bɔ k'a di olu tigilamɔgɔw ma hali bi u bɛ sira fɛ u tɛ k'a ye donc yanni i ka bɔ n'i tun nana ɲininkali kɛ yɔrɔ olu ko ninnu t'i sɔrɔ donc c'est important que mɔgɔw ka da domaine na ka da la k'a fɔ effectivement i bɛ ni information mun b'i bolo i kana ɲininkali kɛ a ka se ka ɲɛ f'i ye n'i tɛ mun dɔn i ka se ka ladɔnniya o la ka to ka taa feereli fana kɛ e ni ne ka ɲɔgɔn sɔrɔ carré kun na terrain bɛ n bolo 1000 filɛ 2000 filɛ terrain filɛ papier filɛ ka bɔ o kɔnɔ titre foncier n'a bɛ feere a bɛ feere notaire de fɛ structure foyi tɛ papier tɛ don domaine na feere ta fanfɛla la n'a ka sɔrɔ n'a ma kɛ notaire fɛ ka taa u bolo bila sɛbɛn na ten a tɛna passer a tɛna kɛ fɛn ye fɛn sabatilen tɛ parce que a tɛna i ka droit garanti ye pour que an ka bɔ bɛɛ kɔnɔ à chaque fois que n'i bɛ feereli kɛ sariya y'a fɔ cogo min na c'est par acte authentique tɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ a bɛ kɛ notaire fɛ aw ka taa adresse notaire la feere ka sabati aw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ka lafiya halisa an bɛ a ɲini ala fɛ ala mun y'a nin ko ninnu yira n na ala ka an jiri halisa ala ka jamana lafiya merci beaucoup. ne de kun ye aw garisɛgɛ ye bi sariya bulon jɛmukan kɔnɔna na min ni an kun ye a sigi sariya kura min taara o sariya kura ye yɛlɛmaba jumɛnw donna la k'a ɲɛsin min ye titre foncier créeli babu kun sigira o de kan hakili la aw ye faamali caman sɔrɔ a kɔnɔna na WhatsApp numéro an bɛ o bila aw ka bolo kan mun bɛ kɛ sababu ye aw ka ɲininkaliw an b'o ta k'o tɛnku maa nataw la don wɛrɛw la mun bɛ kɛ sababu ye ne ni aw an na faamuyali caman sɔrɔ o hukumu kɔnɔna na ne b'a fɔ a k'an mɛn don wɛrɛ salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuh.